Ami ala tanu ka ala wale ɲuman dɔn ala min ye hiji kɛ alisilamɛya jɔsen duurunan ye ka kisi a nɛɛma deli alaw taala fɛ a ko kɛ Muhamadul Mustafa kan ale min ye hijikɛlaw ani umurakɛlaw la sɔn hɛrɛma ye ani a so dunke sanumaw an'a ka sahaba ɲumanw ani jɔn ɲuman fɛn o fɛn y'u tugu ɲɔgɔnya ni baara ɲuman kɛli ye ala ka ni aw fara o jamakulu sanuman kan ka aw fo ka wale ɲuman dɔn aw fɛn o fɛn de ɲɛmadalen b'an ni wagati in na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan aw dangana aw ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnlen aw ni aw an bɛ se k'an ka hijidenw kunnafoniya dɔn an fa kɔrɔ n'an ba kɔrɔ an'an balima minnu ni ala y'u garizɛgɛ don hiji la ka sanga ni san 2026 hokumi ye groupe shirifila voyage hijidenw i n'a fɔ an ka sigida tɛmɛlenw an y'aw ladɔnniya k'a fɔ nin wagati in na u bɛ Madina sigi la ala sɔnna u bɛɛ lajɛlen ɲuman sera Madina dugukolo kan fɛn kun ye an ka convoi sabanan ye groupe shirifila hijidenw a convoi sabanan mai kalo tile 10 u y'u kunda Saudiya jamana kan u kunbɛra groupe shirifila voyage a ɲɛmaaba a n'a ka cɛdenw fɛ an ka jɛ an ka sɔrɔlenw ɲɛmada Comme antu y'a fɔ ka tɛmɛ cogo min na k'a fɔ shirifila taamadenw ni Ala sɔnna ma fɔlɔ n'o groupe fɔlɔ olu bɔra le 5 olu ɲuman donné alhamdulillah groupe filanan o bɔra le 8 an y'o fana kɛ nin ye groupe sabanan de ye minnu bɔra le 10 u wulila olu ka guides filɛ nin ye Fatima Abdallah ani VIP Lagare ani Sengabalis ayiwa ani Nalia donc n'Ala sɔnna ma ani taamadenw nana an ɲuman donna Madina yan nɔ comme u nana cogo min na u sɛgɛnnen don an bɛ ka baaraw teliya n'Ala sɔnna ma u bɛna don carré kɔnɔ sisan ka taa u ka place minɛ an bɛ dugawu kɛ mɔgɔ o mɔgɔ sera ya Rabbi ala ka kɛnɛya di bɛɛ ma ala ka ɲɛ mɔgɔ mɔgɔ ka nafolo bɔra i kun a bɔra mɔgɔ wɛrɛ kun ala ka jidi ala ka barika ala ka saniya an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ye ala ka jamana in kisi ala ka tanga ala ka bɔ jugu bolo karamɔgɔ Haidara n'a ka denbaya ala k'u maɲɛ k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye ala ka labanko ɲuman d'an ma taama ye an nana an ka ɲuman kɛ k'an tulo don denbaya ɲuman na k'u tulo don an yɛrɛ kibaruya ɲuman na an ka baara in kɛ ka ban an ka t'u ɲuman sɔrɔ ya Rabbi ala k'o kɛ an bɛ foli ni wale ɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an ka sababu ɲuman ma an fa ani an karamɔgɔ Hadarat Janab Seyid Sherif Usman Madan Haidara ka d'a kan an bɛ ale ka layidu dafa kɛnɛ de kan a ye layidu min ta ko ni ala ye nɔgɔya kɛ a ye a na agence bila sen kan mɔgɔw bɛ se ka t'u ka alisilamɛya jɔsen duuru ka bato di nɔgɔya la ani lafiya la i n'a fɔ alisilamɛya laɲini cogo min na wa yɔrɔ barikama minnu bɛ Saudiya jamana kɔnɔ k'a daminɛ Madinatul Munawwara la fo ka na se Makkatal Mukarrama hijidenw ka se ka taa u sen jɔ a yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na ni ka taa ziyara kɛ nin kun ye groupe shirifila voyage a ɲɛmaaba ale ka laseliw ye Ustaz Ali Sidibe an bi ani a ka giidu tɔw bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ baara ninnu donna hɛrɛ kɔnɔna na ya Rabbi ala ka u bɛɛ lajɛlen kun cɛ hɛrɛ la an ka groupe shirifila voyage a musomanw u y'u kunda ziyara al-kharijiya i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na n'o de bɛ tali kɛ kɛnɛma ziyaraw la ziyara min yɔrɔ ka jan haramu na kiraba ka misiri la kisi a nɛɛma b'a ma Masjid Quba an karamɔgɔ Balik Jabate ale bɛ bɔ ka ɲɛfɔli ani walawalali caman di a ma an ka sɔrɔlenw ɲɛmada ala kira yɛrɛ ka bonya dɔ d'a ma o bonya anw filɛ ka na o de ɲini sisan a ko cogo di ko ni mɔgɔ min k'a yɛrɛ saliya ka tila k'i ka fani ɲuman don i saniyalen kɔfɛ ani i ka fani donni kɔfɛ ka wuli ka na lɔ 2 seli k'o b'a misiri la ka bɛn samedi ma ou bien hali n'a kɛra don wɛrɛ ye a ko i k'a lɔn n'i y'o lɔ 2 seli misiri in na mɔgɔ minnu bɛ wuli ka na umra kɛ baraji min bɛ d'u ma k'o bɛ di mɔgɔ ma min nana ka na lɔ 2 seli misiri nin kɔnɔ o tuma a bɛ komi an bɛ na seli min kɛ an bɛɛ lajɛlen bɛna segin ni mun ye umra baraji o la ni misiri nin a b'a bila a yɛrɛ kɔnɔ k'a lɔn ni misiri bɛ yen kira bolo misiri fɔlɔ ye Madina kɔnɔ an filɛ ka na seli o misiri de kɔnɔ ni kuma fɔra ka ban hali n'a ma janya a bɛ faamu yɔrɔ ka ca an tɛna kuma janya an b'a ɲini ala fɛ misiri nin an bɛna lɔ 2 seli a kɔnɔ an b'a teliya n'i taara lɔ 2 seli sabu de kɛra sabu ye k'i se yan kana ɲinɛ o kɔ mɛ ka taa seli ka dugawu dɔ daminɛ dugawu b'i yɛrɛ pati sanga na ne min ye mɔden tɔgɔ fɔ a tɛ lɔn k'e kumana ala fɛ
donc o ye masiba de rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wallahi Allah ta'ala an b'a ɲini fɛ lahara diɲɛ hɛrɛ mana kɛ fɛn fɛn Ala ye k'o d'a ma lahara hɛrɛ mana kɛ fɛn fɛn Ala ye k'o d'a ma i ka kisi ka bɔ i ka tɔɔrɔ n'i ka jankara ma n'i ye duwawu nafama ye o tuma Serifula hijidenw karamɔgɔ Hayidara ka lahidu min ta nin y'a dafatɔ ye anw tɛ ko dɔw kɛ aw ye Ala kama dɛ wallahi n'i ye Hayidara bɔ a la an bɛ taa lahara an t'a kɛ an bɛ ko 100 kɛ aw ye Hayidara de kama k'a sabu kɛ a ye lahidu min ta n'o ta an t'a kɛ Ala bɛ o ye tiɲɛ ye o mais an bɛ fɛn dɔ kɛ yan ni Hayidara ko ta an t'a kɛ Ala ye tiɲɛ ye mais Hayidara ko fana tɛ nkalon ye o la o de kosɔn a ye lahidu min ta ko n'i ye agence sɔrɔ n bɛ adamadenw ka nafolo a donna da min fɛ n b'a nafa yir'o la ale de tun b'a kɛ o ale de ye anw kalan a la ka sɔrɔ ka bɔ a la k'a to an bolo o tuma a tun bɛ min kɛ n'an ma dɔ fara o kan an tɛ dɔ bɔ a la sani mɔgɔw ka min kɛ k'o fɔ a ye a kan'o lakali n'a y'o kɛ a bɛ nkalon tigɛ sani na sini mɔgɔw taara ni Serifula ye a y'o to yen a bɛ nkalon tigɛ a yɛrɛw ka min ye a y'o lakali o de ye wulibali ye o tuma n'an seginna ka kumakan bɛ a yɛrɛw bolo seere b'a bolo an b'an ka so ye an b'a madinɛ ka bɔ an ka so kɔnɔ dɔrɔn pa kelen pa fila pɔf misiri filɛ siga ti a la nin bɛɛ lajɛlen sababu ɲuman ye an fa ani an karamɔgɔ de ye hijidenw u ka se k'u ka hiji kɛ a ɲɛ kan ka tila ka lafiya sɔrɔ u ka baaraw kɔnɔna na an bi Ala de deli sijan ani kɛnɛya Ala k'o kalifa cɛkɔrɔba ɲuman in na ka an ka gidiw fɛnɛ fo k'a daminɛ Ustaz Ali la Ustaz Balik Jabate ani an ka Sharifatu Seyida Nafisa Seyida Makɔrɔba Seyida Fatima Jabi u bɛɛ lajɛlen bɛ fo kɛnɛ in kɔnɔna na u ka wulikajɔ ani u ka cɛsiri la k'a fɔ Ala ka hɛrɛ kɛ an n'u ye an bɛ Madinatul Munawwara Ciba Sanu ka dugu sanumanba la an ye an kunda Masjid Qiblatain kɔrɔn 2 misiri an ka jan an ka sɔrɔlenw ɲɛmada a y'a yira mɔgɔ la k'a fɔ Ala ye kelen Ala kelen pe de bɛ bato nka o bɛɛ lajɛlen na ta kafiruw ma sɔn kira ta ma nka alhamdulillah a laban min ma o kɛra kira ta ye ni Ala ka diɲɛ ye Ala kira kisi nɛɛmaba ye a ka yira maaw la k'a fɔ ko Ala kelen pe min bɛ bato o Ala de bɛ adamaden sɔn a b'i jɛ u nana fɔ Ala kira ma n'i ko Ala wɛrɛ bɛ yen min n'anw ta tɛ kelen an tun bɛ ka seli ka sin yɔrɔ min ma halisa i bɛ ka seli ka sin o ma o b'a yira k'a fɔ Ala sira b'a la ni Ala ko ye tiɲɛ ye donc kɔrɔn wɛrɛ ɲini min n'anw ta tɛ kelen o y'a sɔrɔ kira tun bɛ seli ka ɲɛsin Jerusalem ma Baitul Maqdis o de kosɔn misiri kɛra kɔrɔn 2 ye Ala kira k'a fɔ Jibrila ma ko kira bɛ ni Ala dali ka yira k'a fɔ Ala ɲɛsin yɔrɔ di a min tɛ Jerusalem ye Jibrila nana ka na kaman la kira kɔ la o y'a sɔrɔ kira bɛ seli a bɛ ka Ala dali tile 17 ka bɛn sunkalo ma Ala sɔnna k'a ka dugawu jaabi parce que a tun bɛ mun de fɛ ɲɛsin bɛ yɔrɔ min na o so ye i ka yɔrɔ wɛrɛ di yan Jibrila nana ka na kaman la a kɔra k'a birinin to n'a ko a bɛ biri a b'a ye kɔ jalen bɛ ko Jibrila k'a sama se ka na se kɔrɔ ma ka sɔrɔ k'a bolo wuli kira k'a lɔn ko nin de bɛnna o de fɔra kuranɛ kɔnɔ wala nuwalliyannaka qiblatan tardaha ni Ala bɛna kɔrɔn d'i ma e yɛrɛ bɛ jɛn ni min ye maa bɛ ku i fɛ o de kosɔn misiri kɛra kɔrɔn 2 ye a selila o de kɔnɔ Ala ka bato minɛ Ala ka labanw minɛ Ala k'aw sutura halisa k'aw bonya aw jurumu yafalen Ala k'a kɛ den an b'a ɲini Ala fɛ tɔɔrɔ min bɛ kɔnɔ Ala k'a wuli k'a yɛrɛ ɲuman sigi Ala k'a kɛ Ala k'a kɛ nin lahɔrɔma yɔrɔ ninnu kama yarabi Ala k'an ka jamana in bɔ bolo la Ala k'an ka jamana lafiya Ala ka jamana kɔnɔdenw lafiya ka dugawu kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an ka jamana marabagaw ma k'a fɔ Ala ka hakili ɲuman di an n'u ma ka se ka jamana in kisi ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔna na an bɛ an kunda Jabalu Uhudu kan mumini ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen i kan ka a ta k'a lajɛ ka tasiw sɔrɔ a la ka walandaw sɔrɔ a la o kama groupe Sherifula voyage an n'an ka hijiden musomanw an taara Jabalu Uhudu la Gazwatu Uhudu yɛrɛ an bɛ walanda minnu sɔrɔ a kɔnɔna na ani an bɛ tasi minnu sɔrɔ a kɔnɔna na Ciba Sanu ye gɛlɛya minnu ye a kɔnɔna na an yɛrɛ bɛ se k'o ta k'a kɛ walanda ye an ka jɛ an ka sɔrɔlenw ɲɛmada foyi tɛ mɔgɔ nafa nin baara la ni kɛlɛya tɛ Ala bato a ka ca nin y'a tinkun 5nan ye nka tinkun 5nan in fɛnw b'a kɔnɔ o tɛ Ala bato tɔ 4 si kɔnɔ
semuna aw nana dugura dugu min aw t'a dɔn ni ɲagban lo aw b'a ye ni kɔngɔ lo aw b'a ye sɛgɛ lo aw b'a ye k'a ta i danna fo ka se bi ma i bɛ ɲagban dɔ ye i ka heji kɔnɔ i ma deli k'o ye i ka ɲɛnamaya kɔnɔ nka o bɛ sɔrɔ mun fɛ foyi tɛ se k'an dɛmɛ nin baara la ni sabali tɛ o la an bɛ kɛnɛ min kan nin ye a bɛ fɔ nin kɛnɛ de ma ko uhudu kɛlɛ kɛra kɛnɛ min kan an bɛ o kɛnɛ de kan nin ye ayiwa o uhudu kɛnɛ depuis aw bɛ sirimaniw filɛ k'a yira k'a fɔ ko uhudu filɛ fo ka n'a kɛ i yɛrɛ jɔra kɛlɛ kan bi kɛlɛ min bɛ wele ko uhudu kɛlɛ a kɛlɛ tun tɛ kɛlɛ ye k'a fɔ alakira kisi nama b'a ye ko a ye labɛn kɛ ka bila kɛlɛ kama k'a sabu kɛ danayamɔgɔw de tun bɛ alakira bolo olu de tun bɛ don kira ka ko caman ani ɲɔgɔn cɛ a yɛrɛ tun bɛ sigi fana k'u ci fana ka taa ka ciraw la mɛ kɛlɛ min kɛra yan a kɛlɛ in a bɛ kɛ tuma min a kɛra ni kira ka yamaruya ye mɛ kɛlɛ ka tiɲɛni a bɔra mun na tuma min n'u ye kira kumakan sɔsɔ sallallahu alaihi wasallam ala kira janfala ka ala kira kɔbila jɔn bolo a danayamɔgɔw a yɛrɛ kun dala mun na k'o kɛ jeneraliw ye a dara mun na k'o kɛ danayamaw ye a tun bɛ da mun na n'a tun bɛ se ka kɛlɛkɛden 20-30 kalifa mun ma tuma min ni uhudu kɛlɛ n'a wajibiyara n'a ma ɲa kɛli kɔ ala kira ka danayamaw a gbɛrɛgbɛrɛ faralen ɲɔgɔn kan o de kɛra sababu ye ka kira janfa mɔgɔ 1000 kira ye kɛlɛ in daminɛ ni mɔgɔ 1000 ye ka tila ka ala dali ala bɛ sɔn cogo bɛɛ la ala bɛ sɔn mɛ tuma min n'u labɛnna k'u bɛna kɛlɛyɔrɔ la mɔgɔ 1000 labɛnlen kira fana labɛn ni mɔgɔ 1000 ye janafigi cɛ dɔ bɛ jama na n'o ye abdallah bun ubay bun salul ale de ye mɔgɔw hakili tiɲɛ mɔgɔw bɛ sɔmi tuma o tuma ale sera mɔgɔ 350 hakili la o y'a sɔrɔ ani mun bɛna kɛlɛ kɛ o labɛnna ka ban o bɛna ɲɔgɔn kunbɛn kɛlɛ kɛnɛ kan mɛ ale kɛlen bɛ ka mɔgɔw hakili tiɲɛ fo ka se ka mɔgɔ 350 k'o bɔ jama na bon ni mɔgɔ 1000 na n'i ye mɔgɔ 350 bɔ a tɔ tora joli ye mɔgɔ 650 n badenw anw de bɛ nin kɛnɛ kan bi ko an bɛ jisuma min anw de bɛ nin kɛnɛ kan bi ko an bɛ te min anw de bɛ nin kɛnɛ kan bi ko an bɛ dumuni kɛ nka nin ko in kɛra don min na sahabaw o tun bɛ joli de cɛra anw de bɛ nin kɛnɛ kan bi ko tile bɔnna anw de bɛ nin kɛnɛ kan ko funtɛni bɛ an na o la n badenw ni anw nana maga yan an nakun ye ka na histoire de lamɛn ko min ka sahabaw sɔrɔ an yɛrɛ ka se ka sabali n'an ta ye ala kira tuma min mɔgɔ 350 seginna o ma kɛlɛ tiɲɛ a bolo dɛ ni kira tun ye kɛlɛ o kɛlɛ labɛn a bɛ se tuma min n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan a ko maa 50 ma aw b'a 50 aw ka yɛrɛ kulu kan a ka kɔ don ɲɔgɔn ma ka kulu lamini o kulu o de filɛ nin ye kalanfililaw tun bɛ kulu min kan o de filɛ nin ye romatiw tun bɛ yan de u jɔra kulu kan min kɛ ala kira ye u jɔ kulu kan k'u lamini de donc n'u kɔsina ɲɔgɔn ma i b'a sɔrɔ fan bɛɛ bɛ garde bɛɛ lɔnni bɛ ka fan bɛɛ filɛ ni kalanw ye n'i k'a mɛn ko sotigi sera ka plan sɔrɔ k'a bɛ kɛlɛ kɛ o y'a sɔrɔ kalan ma turu a la ou bien k'a turu so la ni kalan turula a la ou bien k'a turu so la ni so panna n'a ye e min bɛ so sanfɛ i ka plan tiɲɛna a ko mɔgɔ 50 ma a ye to yan n'a y'a ye an sera kafiriw la a kana jigin dɛ n'an yɛrɛ ma s'u la a ye to yen ala kira ka o de fɔ mɔgɔ 50 ye kisi ni nɛɛma b'a ye ka tila ka ladilikan d'u ma tuma min n'u ye kɛlɛ daminɛ kɛlɛ ma se yɔrɔ la fɔlɔ ala kira n'a ka sahabaw parce que ala ka mɛlɛkɛw bila k'u dɛmɛ o mɛlɛkɛw bɛ ka maa min dɛmɛ ani maa tɛ ka maa min dɛmɛ o ye kelen ye wa o bɛ sɔmi tuma o tuma o y'a ye sahabaw u ye nɔ bɔ kafiriw la bon ni dun ye kafiri fa a bolo fɛn bɛ k'i ta ye a bɛ f'o ma ko ganima n'o ye kɛlɛtɔnɔ ye
o ye kafiri mun fa o donna kɛlɛ tɔnɔ bɔnna ka fan bɛɛ fa mun bɛ sanfɛ a ko ma ko a ye to a nɔ na an seraw a ye to a nɔ na an yɛrɛ masew a ye to a nɔ na mun de k'a to kɛlɛ laban cɛnna kira bolo sallallahu alaihi wasallam khalafu qawla nabi sahabaw o ye kira kumakan de sɔsɔ ka kira kumakan fɔ ɲɔgɔnya. Ni kun ye groupe Sheriff la voyage ki hijidenw ye a musomanw u bɔra ka taa ziyaraba kɛ Uhudu kɛlɛ kɛra yɔrɔ min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye Seyidu Shuhada Hamza Ciba Sanu Binankɛ Sanu u taara ziyara kɛ ani Uhudu seedusu bɛɛ lajɛlen an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala k'a kɛ hɔrɔma minnu bɛ yɔrɔ ninnu na Ala ka hɛrɛ kɛ ani hijidenw bɛɛ lajɛlen ye an bɛ an kunda Ciba Sanu ka mazra'a kan n'o ye Alakira kisi ani nɛɛma b'a ma nangɔ foro min tun bɛ a bolo Madinatul Munawwara i n'a fɔ an ka diinɛ bɛ an yamaruya ni baara kɛli ye k'a fɔ silamɛ man ka kɛ sirilen i ɲɔgɔnna wɛrɛ la i kan ka wuli ka jɔ ka cɛsiri kɛ ka se ka baara kɛ ka balo i yɛrɛ bolola baara la an ka groupe Sheriff la voyage a hijidenw u y'u kunda mazra'a kan. Gɛlɛ o de n'i taara yɔrɔ la i k'i hakili sigi i ka kuma lamɛn fɛn bɛɛ ka ɲi hijiden na fɔ nkalontigɛ ele bɔra ka taa Mali la a tɔ tora foli ani baro fɛn mun bɛ Madina n'e ko ko bɛ Maka min bɛ Maka i ko a bɛ Madina i ye nkalon kɔni tigɛ a fɔra ye min ye a bɔra Kuba misiri o bɛɛ bɛ kɔnɔ sisan kalo Kuba misiri min ye an k'o lɔn an bɛɛ b'a lɔn kira kisi nɛɛma b'a ye a n'a ka sahabaw u sɛgɛnna jamana nin na fo ka tɛmɛ a dan kan fo ka kira yɛrɛ gbɛn ka bɔ Maka a nana yɛrɛ sɔrɔ Madina kira bɛ Madina yan don min na Ala kira kɛra exemple le ye k'a di silamɛw ma k'a di sahabaw ma sahabaw tun bɛ Ala baara kɛ mais u kun sirilen bɛ u yɛrɛ la a dɔ ye jumɛn ye Ala kira kisi nɛɛma b'a ye a ye sahabaw kala fɛn fɔlɔ min na o de kɛra baara ye o baara ye mun ye a bɛ adamaden ka jɔnya juru tigɛ ka bɔ i la maa maa ti baara kɛ i bɛ kɛ maaw ka jɔn ye Ala kira kisi nɛɛma b'a ye a m'a fɔ sahaba si ye k'a fɔ an ka nin sɛnɛ mais kira yɛrɛ kɛra mɔgɔ de ye mɔgɔ min bɛ mɔgɔw kalan ni a jogo ye tuma min sahabaw y'a ye k'a fɔ kira yɛrɛ n'a ka kira ya o le filɛ ka sɛnɛyɔrɔ dɔ dilan a yɛrɛ ye a b'a balo ɲini ka tila ka silamɛw kumabɔ a sahabaw y'a ye ni kira ye min kɛ anw man ka to kɔfɛ kira n'a ka sahabaw nana ka na sɛnɛ min kɛ yan o don kama yiri min bɛ wele ko Magan jamana yiri o ye tamaro de ye hali Kur'ana kɔnɔ a fɔra ka jaga bɔ jaga kan ka bɔ fɛn min na o de kɛra tamaro ye k'a sababu kɛ yiri foyi kun tɛ ani tamaro tɛ o tamaro min sɛnɛ na kɛra na ka sahabaw bolo k'u jigi da o de kan ikil wa tawakkal silamɛ mana kɛ silamɛ bɛrɛbɛrɛ ye i tɛ kɛ silamɛ bɛrɛbɛrɛ ye f'i ka sɛmɛ i yɛrɛ la kɛra na ka sahabaw sɛmɛna u yɛrɛ la n'o ye sɛnɛ kɛli ye ka bɛn tamaro ma sahaba bɛɛ tun bɛ yɛrɛ sɔrɔ kira fɛ yan nin tamaro foro in na o y'a sɔrɔ sahabaw o balo t'u bolo komi u bɛ min ɲini na maa n'i ye fɛn dɔ sɛnɛ i hakili b'a k'i yɛrɛ balo i hakili b'a fana jama mun ni o somɔgɔw bann'u na ka na i nɔfɛ i hakili b'a ka jɔ n'olu fana ye Ala kɛra ka sahabaw ka baara de la u ka baara kɛ k'u yɛrɛ balo tuma min n'u ye tamaro sɛnɛ a ma tɛmɛ san 2 kan seli kɛra wajibi ye kira kan a y'o seli daminɛ a ma tɛmɛ san 2 kan dɔɔni k'a ye jaga bɔ fɛn min sɛnɛna u bolo u yɛrɛ mago b'a la ka wasa min sɔrɔ o ma sɔrɔ dɔɔni dɔrɔn k'a ye jaga bɔ ni limaniya t'a tɛ kɛ e bɛ ka fɛn dɔ sɛnɛ k'i b'i yɛrɛ dɛmɛ o fɛn ma se fɔlɔ e ɲɛna yɔrɔ la a ka taa f'i ma Ala bolo kira ko n b'a ɲini fɛ i ni sahabaw a ka jaga bɔ mais wallahi kira ko sahabaw ma ko fɛn fɛn Ala kumakan ye n'a jigira ko foyi t'an wasa f'a wale an fa ye nin fɔ an ɲɛna a mɛnna ko silamɛ man ka i jigi da mɔgɔ wɛrɛ kan bɛɛ lajɛlen ka wuli ka baara kɛ an ka diinɛ b'o o de ɲini an fɛ i kɛra alimami ye i kɛra laselikɛla ye n'an yɛrɛ bɔra ka Ciba Sanu yɛrɛ ka tamaro foro ye o kɔrɔ ye an yɛrɛ fana ka wuli k'an bolo dalen bɔ sen kan an ka taa baaraw kɛ ka se ka an yɛrɛ balo
an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hakili ɲuman di an ma ka faamuyaliko ɲumanw fɛnɛ di an ma. An bɛ to Ciba Sanu ka nin dugu sanumanba in kɔnɔ hali bi an bɔlen kɔ ziyara kɛyɔrɔw la an ye kɔrɔfɔ Galamani Tɛngu an ka hijiden musomanw ani minnu bɔra ka taa ni yɔrɔ sanumanba ninnu ziyara u y'u ka sɔmiw an'u ka nisɔndiyaw yira na an ka sɔrɔlenw ɲɛmada. Alhamdulillah rabbil alamin an b'Ala fo k'Ala barakada ka sababu ɲuman min y'an se a fɔlɔ k'o barikada n'o Sheikh Sharif Usman Madani Aidara ye. An bɔra ziyara taama min na sisan taama kɛra taama wasalen a ye hakili dayɛlɛ a ye limaniyaw d'an ma a ye fɛn caman jigin an kɔnɔ n'an bɔra an kan ka taa se ka olu de pratiquer an bɛ udu kɛlɛ mɛn an ma deli ka a siti yɛrɛ ye mais an taara yen an bɔra ka taa misiri 2 la Ala kɛra ka misiri 2 donc u y'o kɔrɔ fana fɔ an ye bon an bɔra yen ka fɔ an bɔra yen an ye yɔrɔ caman kɔni yala bon comme émotion yɛrɛ bɛ ne ka fɔlɔ bon kuma ka gɛlɛn ne ma n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'an ka accompagnateur ninnu fo alhamdulilayi o ni timinandiya vraiment u nana n'an ye hôtel min na fana alhamdulilayi an ka siri misiri la an bɛ se ka taa an ka nafilaw seli k'an ka safuw seli k'an ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ u taara Ciba belebele in dayɔrɔ yira n na ka taa ramu kɔnɔna yira n na an donna bɛɛ kɔnɔna na ka taa bɛɛ visiter vraiment o kɛra fɛn dɔ ye ne yɛrɛ Fatumata Bintu ma kɔni n nana ni ŋaniya min ye dɔrɔn an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka sabali d'an ma ka limaniya d'an ma k'an fatu diinɛ in tiɲɛ kan Sheikh Sharif Usman Madani Aidara Ala ka sijan ni kɛnɛya di an n'a ma yarabi a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ani amisaru bɛɛ lajɛlen Ala k'an don da kelen fɛ Ala k'an bɔ da kelen fɛ Ala kana ɲɔgɔnna caya yarabi Ala kana ɲɔgɔnna caya minnu kɛra sababu ye k'an lase fana an bɛ foli k'u ye ka barika da k'u ye yarabi a bɔra nafolo min na Ala ka barika don nafolo ninnu na Ala ka barika don nafolo Ala ka sijan ni kɛnɛya d'an bɛɛ lajɛlen ma Ala ka n'an kɛ fitiriwale ye an bɔlen kɔ ka taa yarabi Ala k'an kɛ Ala sago ye Ala k'an kɛ a ka kira sago ye Ala k'an kɛ sirifu sago ye Ala k'o kɛ Ala kira n'a so dogo kɔnɔ kama assalamu alaikum. An bɛ Ala deli Ala kana nin yɔrɔ sanuman ninnu to maa si la kunpan na Ala k'a nɔgɔya ani alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ye ka aw ladɔnniya k'a fɔ laada don san o san an ka hijidenw mana se Saudiya jamana kɔnɔna na nin hɔrɔma yɔrɔ ninnu na duwawukalanw bɛ caya u fɛ ka dalayilul khairatu kalan Ala welew bɛ kolo gɛlɛya ka sanga ni u yɛrɛ bɛ yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnlen min na cɛ min ka fisa ni danfɛn bɛɛ lajɛlen ye Muhammadul Mustafa siga t'a la k'i to kɛrɛfɛla la ni an damaga Ala deli fɛn min na a ka ca Ala fɛ o jaabili kan ka teliya o kama Mali hijidenw bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan san o san ka don kɛrɛnkɛrɛn ka se ka duwawu kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an ka jamana ma basigi la bɛɛ ani kelenya bɛ se ka sabati a kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnya la an ka jamana bɛɛ gɛnɛntɛ ani janfa min kɔnɔ nin waati in na hijidenw u y'a kanu ka alikuranɛ sanuman kalan Madinatul Munawwara kɛnɛ min kɔnɔna na fɛn min ye Maison de Haji a ɲɛmaaba Abdul Fatah Sise ale fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na ka fara Mali agence caman kan an ka jɛ an ka sɔrɔlenw ɲɛmada. Alhamdulillah ma Ala fo ka Ala barikada ka télévision filɛbaga bɛɛ fo bi an bɛ Ala kira kɛrɛfɛ Madina bi ye le 11 mai bi ye Mali ka alikuranɛ kalan fɔlɔ ye Madina kɔnɔ yan komi ministre docteur Mamadu Kone ale de ye nin bonya d'an ma ka kuranɛ kalan min bɛ kɛ Madina Maka Mina Arafa ka bɛɛ bonya d'an ma kun foyi t'a la ka dugawu kɛ Mali ye ka dugawu kɛ Mali ɲɛmɔgɔw ye Mali transition bɛ yen bi ka dugawu k'u ye k'a daminɛ an ka président Assimi Goïta la fo kana bila Mali sɔrɔdasi laban na ka dugawu k'u bɛɛ vraiment Ala ka n'u dɛmɛ Ala ka n'u kisi Ala ka maliden bɛɛ dɛmɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'an bɛɛ ni cɛ bɛ ɲɔgɔn faamu hali bi Ala k'u don Mali kɔnɔ Ala k'an se an juguw la o de ye kuranɛkalan yɛrɛ ɲinifɛn fɔlɔ ye ka tila ka hijidenw minnu bɛ yan fana k'an bɛɛ sigi yɛrɛ la ka hiji kɛcogo ɲuman d'an ma ka hiji ninnu minɛ an bolo ka so to yɛrɛ ka taa ka sigi so hɛrɛ la donc a ye nin ɲini an fɛ donc o de baara siɲɛ fɔlɔ kɛra bi Madina kɔnɔ yan vraiment hijiden bɛɛ bɔra ka kɛ ka kɛnɛ fa ani karamɔgɔ caman ni imambaw caman bɛɛ bɔra bi an y'a kuranɛ jigin ka dalalukɛlati kalan ka duwawu kɛ an b'a jigin fana ko duwawu bɛ jaabi an b'a dɔn fana ko fɔ ko vraiment duwawu fɔlɔ minnu kɛra Mali ye a duwawu bɛ jaabira duwawu dɔ kɛra Mali a duwawu bɛ jaabira o kuma a bɛ ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ bɛɛ ka duwawu kɛ hali bi a duwawu mun kɔni b'a da duwawu bɛ se fɛn bɛɛ la donc ale de ye Alabato yɛrɛ a sɛmɛ ale de ye. Ayiwa Ala k'an bɛn sahaba ma bi an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ka sababu kɛ kuranɛ kalanba ye
o min san o san n'a bɛ kɛ nka ɲinan ta kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali yɛrɛ bɛ cogoya min na ka se ka kuranɛ kalan kɛ o la a kɔni gouvernement b'a labɛn mais agence bɛɛ de bɛ participer à la fana mais comme agence bɔ a b'a dɔn Madina dɔw bɛ na dɔ bɛ taa dɔw bɛ na dɔ bɛ taa mɔgɔw bɛɛ bɛ na a la dugawu kɔni kɛra Mali jamana Ala k'a suma Ala k'a kisi a bɛ dogo min kɔnɔ Ala k'o bɔ o kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. An b'a deli Ala fɛ dugawu sanuma minnu kɛra kɛnɛ in kɔnɔna na Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ an ka jamana ma. An bɛ to kuranɛ kalan kɛnɛ in kɔnɔna na hali bi fɛn min ye maison de haji ale ɲɛmaaba Abdul Fatah Sise an ye an ka kɔrɔfɔ Galamani Tenku a yɛrɛ fɛnɛ na a bɛ bɔ ka ɲɛfɔli k'an ye hakilina min y'u bila kuranɛ kalan in na an ka jan an ka sɔrɔlenw ɲɛmada. An bɛ Medine an bɛ Ala kira ka dugu la Madinatul Munawwara an bɛ an ka hôtel ba kɔnɔ wala an ye an ka hijidenw bɛɛ wele ka na pour que an ka se ka kuranɛ kalan an ka kuranɛ kalan siɲɛ caman an ka dugawu kɛ an ka jamana ye ne hakilila o de ye ɲinina an fɛ fana minisiri a nana an bilasira waati min na a y'a ɲini an fɛ n'Ala y'a kɛ n'an sɔrɔla yɔrɔ o yɔrɔ an ka jɛ ka dugawu kɛ jamana ye o hukumu kɔnɔna na alhamdulillah la commission religieuse u ye nin dɔn in ta parce que an ka hijidan kunfɔlɔ bɛ commencer ka taa Maka sini donc yan'u ka taa pour que bɛɛ ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka hôtel ba in kɔnɔ an ka kuranɛ kalan an ka duwawu kɛ donc o de ɲinina an fɛ an y'o de kɛ an bɛ Ala deli Ala ka an ka duwawu ninnu jaabi an ye kuranɛ min kalan fana Ala ka duwawu jaabi ala ka bɛɛ lajɛlen fɔ alhamdulillah an bɛ se k'a fɔ ko fana ma bɛɛ bɔra ka na cɛ ni muso hôtel yɛrɛ fara pewu a ka bon mais a fara pewu fo tɛmɛ yɔrɔ yɛrɛ tɛ ona bɛɛ nana an ka weleli jaabi pour que an ka se ka kuranɛ kalan ɲɔgɔn fɛ an ka kuranɛ lamɛn ɲɔgɔn fɛ an ka duwawu kɛ pour que Ala kana ni hakilisigi ni basigi jamana kɔnɔ Ala ka jamana kɔlɔsuma donc vraiment o duwawu de kɛra bi an bɛ Ala deli Ala ka duwawu ninnu jaabi voilà alhamdulillah an bɛ se k'a fɔ fana an ye an ka jamana autorité minnu y'a ɲini an fɛ n'an sera yɔrɔ o yɔrɔ an ka duwawu kɛ an y'o fana ka laɲini an y'a sabati u ye min ɲini an fɛ an y'a sabati an y'a bɔ a sira fɛ n'Ala sɔnna inshallah n'an taara Maka fana an b'o bɔ a sira fɛ an bɛ jɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen na ka duwawu kɛ jamana ye n'an taara Mina fana la même chose Arafa n'Ala sɔnna inshallah an bɛ jɛ ka duwawu kɛ donc duwawu kɔni an bɛ se k'a fɔ ko bon vraiment jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔ bɛ duwawu la bi jamana bɛ lahala min na bi Ala k'a bɔ a la n'Ala sɔnna inshallah a bɛ bɔ a la fana duwawu tɛ fɛn fitinin ye duwawu ye fɛn ba de ye donc ni fɛn o fɛn ɲinina Ala fɛ n'Ala sɔnna n'a kɛra a bɛ na ni basigi ye ani hakilisigi ye ani jamanadenw yɛrɛ ka se ka ɲɔgɔn minɛ gɛlɛya min bɛ yen Ala ka wuli ka bɔ jamana na pewu donc o hukumu kɔnɔna na an nana ka na o wale nin jaabi ne hakilila fana a kɛra an bolo nisɔndiyaba ye parce que bɛɛ lajɛlen nana cɛ ni muso fara ɲɔgɔn kan ka na fo tɛmɛ yɔrɔ yɛrɛ tɛ yen voilà donc an bɛ se k'a fɔ ko nin yɛrɛ an ma deli ka nin jama yɛrɛ sɔrɔ an ka kuranɛ kalanw na donc n'Ala sɔnna inshallah an bɛna fɛɛrɛ kɛ ni hakilinata in a ka se ka waleya a ka se ka kɔnkɔrɔta a ka se ka améliorer inshallah don n'a nataw la k'aw fana fɔ k'aw wale ɲuman dɔn ka duwawu kɛ hali sisan Ala ka jamana kɔlɔsuma Ala ka na ni hakilisigi ni basigi ye jamana kɔnɔ. Siga t'a la ni an bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka ŋaniyaw kɛ kelen ka dusukun kɛ kelen ka duwawu ɲɛsin an ka jamana in ma an bɛ gɛlɛya min na an bɛ bɔ a la ka sanga ni an ka waati cogoya de ye an na aw bila nin yɔrɔ in na ni Ala sɔnna ma an ka sigida wɛrɛ nataw
aw na seereyali kɛ an ka hijidenw u ka kunnafoniya tɔw la yan'o cɛ an bɛ foli ni waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an ka maa kɛrɛnkɛrɛnlenw ma minnu bɛ Saudiya jamana kan Madame Jara Kafine Bacili fo ka taa se Fuseni Keita olu ka sɔrɔlenw de don an bɛ Ala deli Ala ka hɛrɛ kɛ an n'u bɛɛ lajɛlen ye aw k'an bɛɛ sigida wɛrɛ na ta